Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sahbihi wa salaman tasliman kashiran. An bɛ Ala fo ka barika da jili jalali wal kirami. Masa min sɔnna an ka sigi bi kɛnɛ in kɔnɔ, an bɛ barika belebele an b'a da masa rahamani ye, ka sɔli ka caya an kuntigi kan n'ale ye hɔrɔmatigi ye diɲɛ ani alikiyama, Muhamadu Rasulula. An y'a ɲini Alahu Taala fɛ, Ala ka an to ale la hɔrɔma kosɔn. Ayiwa, o kɔfɛ an bɛ foli ni tani di nin wagati in na an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Maa o maa bɛ yen k'i sɔgɔlen don Sherifula TV la, diɲɛ seleke naani canal la, an b'a fɔ ko aw salamu aleykum, aw ka foli belebeleba a bɛ kɛnɛ kɔnɔ dan tɛ foli min na, yɔrɔjan mɔgɔ ani yɔrɔ sugu mɔgɔ, an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka émission kɛnɛ kan n'o ye du ani denbaya ye. Ayiwa, halisa an bɛna jɛ an bɛ masala fɛn min kan, o de ye an bɛɛ lajɛlen hami ye. An delila ka se a ma yan ka tɛmɛ, n'o ye i ka dɔn an denw an n'an balimaw ye minnu bɛ yen ni olu bɛ garibuya la k'a kɛ n'an k'olu ma ko dɔw b'u wele ko talibiyew. Ayiwa, olu ye mɔgɔw ye an y'a fɔ bɔra anw de la, anw dɔw don i komi an fana bɔra a dɔw la, sabula bi ko ma garibuya bila diɲɛ kɔnɔ, fɛn kɔrɔ belebeleba don, nka bi bi in na garibuya a bɛ ka faamuya cogo wɛrɛ la, a bɛ ka yɛlɛma ka wuliki a ɲɛjugu kan. Ayiwa, anw minnu bɛ yen, anw de denw b'a la, anw de dɔgɔninw b'a la, anw de dɔw don. Ayiwa, garibuya in anw b'a fɔ kojugu don, an b'a fɔ ko ɲuman don, sabula n t'a dɔn yɛrɛ o ye dɔɔnin dɔ ye, nka n'i tɛ fɛn o fɛn dɔn i b'a ɲɛɲini. O kama anw fana wulila an sera mɔgɔ minnu bɛ se ka aw ni ne k'an bɛɛ bilasira, k'an bɛɛ kunnafoni, an ka se ka faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ nin ko in na cogo min na. O kama an ye wele bila an balimakɛ maa fila ma, Ala sɔnna u ye kɛnɛ sɔrɔ, u ye an ka wele jaabi. Ayiwa, mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ o ye an balimakɛ ye n'o ye Abubakar Kan ye. Abubakar Kan ale ye maître coranique ni o ye mɔgɔ ye kalandenw b'a yɛrɛ bolo, ale bɛ kalanden kalan kɛ i n'a fɔ bi émission bɛ min kan garibudenw. Ayiwa, ale bɛ nkini fɛ, numankuruɲa sanfɛ o ye Thierno Seydou Dioum ye, ale fana ye karamɔgɔ belebele ye Mali kɔnɔ, a yɛrɛ fana dogolen tɛ, maa caman b'a dɔn. O tuma an b'a fɔ karamɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen ma ko aw salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa, o kɔfɛ foli kɔfɛla la an bɛna an ɲɛsin mɔgɔ fɔlɔ min ma, o ye an balimakɛ ye Abubakar Kan. Abubakar Kan, yan'an ka don émission kɔnɔ foli ye diɲɛ kɔrɔlen ko ye, dakuru ɲɛ kelen foli min b'i fɛ ka ɲɛsin an filɛbagaw ma, an bɛ sɔrɔ ka don émission kɔnɔ. M'a fɔ auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي فولي نيسي سلامة بلا جلمة، خاصة منو بكان لجي نين إنسان بركة ما ينانوي تلفزيون بركة ما شرف لا أنتسكا أن كما شايا فو أنغا أن يسي دلكتي كتا فولي كي أنغا نيما أنغا كرامغوبا السيد الشريف عثمان مدان حيدرة. يا ربي لك أمي أنكرو، يا ربي لك حكي نمان دما، يا ربي لك لبانغو نمان دما. وكوفي أي فانا منكر سبب نمان يانو نوي ماتو جالو أي فانا يا ربي لك بنيا لك أنتونيو غني من نينغالي فانا منك نينغالي مندو أكاهانك كي سبو أبيك بسوكلا يا ربي لك بودا نمان فانا كي أني الله. يا ربي. Ayiwa, o kɔfɛ an b'a ɲɛsin Thierno Seydou ma, folikan min b'i yɛrɛ fana fɛ. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. An nisɔndiyalen an sewalen don nin kɛnɛ in sigili la. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'an bɛn sababu ma, an ka fɔta n'an ka kɛta bɛɛ lajɛlen na. An bɛ Sherifula TV n'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo, ka baarakɛlaw fo, ka foli ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔba ye n'o ye Seyid Sharif Usman Madan Haidara. An ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ si jan kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a da an n'a ma. An ka foli bɛ Seyida Matu yɛrɛ fana ye kosɛbɛ ani Sherifula lajɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan.
ayiwa an yɛrɛ bɛ segin ka foli kɔlasegi aw ma alhamdulillah a y'an ka kɛnɛ bonya a diyara an ye alhamdulillah ayiwa n bɛ ɲɛsin e ma Bubakar Kane e ye maître coranique ye o b'a yira k'a fɔ i ye karamɔgɔ ye ayiwa garibuya bi bi in na an caman b'a dɔn k'a fɔ ko garibudenw de bɛ jɔ sirada la ka delili kɛ an b'a mɛn fana ko karamɔgɔ b'u la yali garibuya ye mun ye e bɛ se ka mun fɔ an ye garibuya kan ɲininkali a diyara n ye wa fana ɲininkali fana a ka kan fana ka kɛ garibuya ye fɛn mun ye an ka sigi fɔlɔ a mot yɛrɛ bɔra jumɛn a mot bɔra yɔrɔ min na o ye gharib de ye gharib ye tumarankɛ de ye ni an ye recherche kɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni a bɛ fɔ ko maa min ye garibuya yani daminɛ fɔlɔ o ye Sheikh Ahmad ye mun ye Hamdallahi kiri ye Hamdallahi masina mun bɛ an kɔnɔfɛla la mun y'o sigi k'o de ye garibuya kiri ye cogo di a nana ko i n'a fɔ u tun bɛ wajuliw de kɛ ka mɔgɔw bilasira mɔgɔw bɛ tuubi u bolo mais dugu de cayara u mago bɛ karamɔgɔw la se dun tɛ yen cogo di sisan karamɔgɔw bɛ se ka wele ka na ka mɔgɔw bila pour que ka karamɔgɔw fana dɛmɛ karamɔgɔ bɛ dɛmɛ cogo di ni se tɛ yen donc sisan wajibi don cogoya ka ɲini donc mɔgɔ bɛ na n'u ka u denw ye k'a di karamɔgɔ ma karamɔgɔ b'u la kalan se dun tɛ yen baitul mal tɛ yen k'a di karamɔgɔ ma donc sisan bɛn de kɛra dugu ɲɔgɔn cɛla la sisan karamɔgɔ filɛ nin ye nka aw denw aw b'a di karamɔgɔ ma a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ kalandenw ninnu bɛ tugu a la nka u bɛ yɔrɔ yɔrɔ dugu la ni dumuni waati sera a bɛ na denmisɛnninw bɛ na ka jɔ da la k'a fɔ ko tumarankɛw nana o de ye garibu ye tumarankɛw nana o de ye garibu o de ye tumarankɛw nana donc o bɛɛ bɛ maana i ka suma ni fɛn mun tora a la a bɛ dɔ bɔ k'a di garibu ma mais anw denw de don sigiɲɔgɔnw yɛrɛ denw don dugumɔgɔw denw don mais se tɛ yen ka fɛn di karamɔgɔ ma ani kalandenw parce que dɔw bɛ yen fala t'o don dɔw bɛ yen u fa tɛ balo la dɔw bɛ yen maana u bɔra yɔrɔ wɛrɛw de la jatigi fana t'u la donc u bɛɛ bɛ karamɔgɔ de bara donc ni dumuni waati sera a bɛ fɔ dugumɔgɔw ɲɛna ni dumuni waati sera garibu bɛ na aw ka da la ka jɔ u b'a fɔ dala garibu ayi garibu maana sow ka tumarankɛ nana dɛ u bɛ fɛn ta k'a d'u ma n'u ye fɛn sɔrɔ u bɛ taa u bɛ dumuni kɛ n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ mago b'a la u b'a di karamɔgɔ ma karamɔgɔ yɛrɛ b'a yɛrɛ lawasa n'o ye u bɛ kalan continue a tun daminɛna maana nin cogoya de la awɔ fɛn wɛrɛ tɛ maana sojɔyɔrɔ tɛ sɔrɔyɔrɔ tɛ ayi kalandenw yɛrɛ ka balo a la pour que ka kalan kɛ parce que u bɔra yɔrɔ wɛrɛw de la nin de ye garibuya yɛrɛ maana a daminɛna cogoya min na n'an bɛ se ka fɛn surumani min fɔ a la o ye nin ye. Ayiwa o diyara an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ la an ma ɲɛsin Thierno Seydou Diouf ma ayiwa Usaji n'an ye fana ɲininka sisan e bɛ se ka mun de fɔ an ye garibuya kan n'i ye jateminɛ kɛ fɔlɔ garibuya la ani bi garibuya e ka jateminɛ ye mun ye olu ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala k'an bɛn sababa ma. Amiina yarabi. I n'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh bɔra k'a fɔ cogoya min na Bubakar Kane garibuya daminɛla ni kalandenw bɛ taa di karamɔgɔ ma karamɔgɔ min b'o kalan se t'a ye ka kalandenw bɛɛ balo o la ni dumuni heure sera kalandenw tun bɛ bɔ de ka taga suman ɲini kɛnɛma ka na pour que u bɛ dumuni kɛ kɛnɛmana la o kɔnɔ falen bɛ na ka na tɛmɛ ni kalan ye n'u ye min sɔrɔ u ka dunta bɔlen kɔfɛ ni karamɔgɔ mago bɛ sɔrɔ ka jɔ min na i n'a fɔ min bɛ karamɔgɔ fana wasa u bɛ t'o di karamɔgɔ ma o tun ye fɔlɔ a tun bɛ lahalaya min na nka bi an b'an yɛrɛ ɲininka est ce que bi ta ye o kɔnɔna ye wa c'est a ka ca ala fɛ bi i bɛ kalanden a caman ye garibuya la ni tugura kɔ k'a ka taa karamɔgɔ yɛrɛ la a tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ la mais an bɛ min sɔrɔ o la dɔrɔn o de ye responsabilité min ni ala y'a di mansaw ma mansa caman y'i sama ka bɔ ka responsabilité kɔrɔ mansaw ye u taara u démissionnera parce que i bɛ den bila ka taa yɔrɔ min na o k'a sɔrɔ i b'i den ta yɔrɔ dɔn o k'a sɔrɔ i b'a dɔn i den bɛ jɔn de bolo a dun fɔra alakira fɛ alayhi salatu wasalam k'a fɔ ko kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi bɛɛ gɛnnikɛla ye wa ala ye fɛn min don i garisɛgɛ la n'o ye nɛɛmaba ye den ye nɛɛma de fo adamaden k'o dɔn fɔlɔ ala ka nɛɛma hadamaden kan dɔnnibagaw y'a tilan ka taa tilayɔrɔ dama damani na a tilayɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye u b'a fɔ ma ni'matul ijadi e yɛrɛ ka sɔrɔli diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ ye nɛɛma dɔ ye
on est sur la nem diengo no kara nema doy ala bina femunu boyla na bina femunu dima afuma ni'matul imtidad ala bina ejiri ni nema muni ikango nema no mine kanye pour que ka se kala wala nyuma donay wala folo garibiya milla halaya mina o de kunye demsonu kumeta kala na karamgo mi bolo dese bolo ma ni dumuni ersero bo ka ta bolo nyina on gabi amba ka fo o be ka boala mo chama mi garibiya la ina fo yere ya fo emission te menina tuka na nya sui chama ti kalande yere do yere be boso kubeta kala rola école sola kubeta garibiya wa ko sorobe sorala ita soro karamgo tula ni circulation yɛrɛ la mɔgɔ dɔw b'a dɔw ɲininka k'i ka fatiha kalan i t'a sɔrɔ a tɛ hali suratul fatiha yɛrɛ la i b'a ye bi garibuya tiɲɛna ka d'a kan masaw de tun kan ka responsabilité min bɛ masaw bolo n'o ye k'a dɔn ni den bɛ taga min ni dugu jɛra ne den bɛ karamɔgɔ karisa de bolo bi est ce que a bɛ ka taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la masaw t'o dɔn a changera n bɛ se k'o de fɔ quoi bi ni fɔlɔ ta tun tɛ kelen. Ayiwa Usaji an b'a ɲɛsin e ma n'o ye Abubakar Kani dum bɔra sisan k'a ɲɛfɔ an ye fɔlɔ garibuya ani sisan garibuya ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ e ye garibudenw karamɔgɔ ye yali fɔlɔ la garibudenw somɔgɔw n'o ye mansaw ye u tun bɛ dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔw ma wa n'u tun b'o kɛ u tun bɛ kɛ cogo di ayiwa sisan fana garibudenw b'i bolo hali bi yali sisan fana ta i bɛ se ka mun fɔ an y'o kan ka ɲininkali diyara n ye an b'an ka karamɔgɔ Jum fana fo ani e yɛrɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la i n'a fɔ karamɔgɔ Jum y'a fɔ cogoya min na dɔrɔn lahalayaw fana tɛ kelen ye a yɛlɛmana ne yɛrɛ alhamdulillah garibu minnu bɛ ne bolo ala ka dɛmɛ na u tɛ taa garibuya kɛ sabula nafa min b'a la n'o y'a sɔrɔ u tɛ garibuya kɛ nafa min b'a la ani fana tɔɔrɔ minnu b'a la n'a sɔrɔ u bɛ bɔ dɛsɛ de bɛ na ni fɛnw dɔw ye u ko bamananw b'a fɔ ko walafilaw ko n'i y'a ye maa bɛ a mamuso sin min a dɛsɛra ba de la donc garibuya yɛrɛ a nana dɛsɛ de kama nka bi fɛn bɛɛ yɛlɛmana karamɔgɔw yɛlɛmana garibuw yɛlɛmana masaw fana yɛlɛmana cogo di karamɔgɔw fɔlɔ u tun tɛ diɲɛ ɲini n'a ye u ka hami bɛɛ jumɛn ye ne ka waledenw ne k'u ladurusi kuranɛ la k'u lamɔ ko ɲuman pour que sini ma ka kɛ cɛbaw dɔw ye ka taa mɔgɔ wɛrɛw lamɔ bon n'o y'a sɔrɔ o tɛ karamɔgɔ hakili la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ bɛ na parce que a bɛna fɛn dɔ da garibu kun ko don o don ni ma na nin ye n b'i dasi wala min nin k'i la bon garibu fana bɛ siran n'a ma fɛn sɔrɔ a bɛ taa suɲɛli kɛ wala a bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ donc o défaut bɛ karamɔgɔ la a filanan o ye garibu yɛrɛ ye garibu fana dɔw de bɛ yen comme denmisɛnninw don parce que en tant que u bɛ yaala de u bɛ bɛn ni maa sugu bɛɛ lajɛlen ye hali n'a sɔrɔ u ka ɲi n'o y'a sɔrɔ n bɛ daw la u ni bandiw bɛ jɔ ɲɔgɔn na ka kɛ teriw ye u bɛ sɔn jugu dɔw la donc hali n'a fɔra ko hali ni karamɔgɔ ko taa garibuya kɛ i ka na ni heure in na a tɛ na o heure la dɛ bali hali ni mɔgɔw y'a sɔn wari la a bɛ taa don babi de la ka babi zuɲɛ n'a ye wala ka taa maana fɛn wɛrɛ lajɛ n'a ye min karamɔgɔ m'a bila min na donc a sabanan bangebaw bi alhamdulillah n'a fɔra ko école k'i den bila école la privé i b'a sara fɛn o fɛn maintenant en tant que n'a fɔra kɔni ko ni den bilala ka kuranɛ de kalan o kɔrɔ k'a y'a den de fili o kɔrɔ k'a mago t'a la karamɔgɔ k'a la balo karamɔgɔ y'a kɛ cogo o cogo u b'a fɔ ko karamɔgɔ n nana n ye n den d'i ma a ka ca la yɛrɛ minnu b'o fɔ a ka ca la yɛrɛ n b'a fɔ a ka ca la minnu bɛ école kalan t'a sɔrɔ u dɛsɛlen don den ka kalan kuranɛ école de la u tigɛlen b'a la u bɛ taa di karamɔgɔ ma maa min tigɛlen b'a den na ko a tɛ foyi faamuya ko nin tɛ foyi ye e y'o di karamɔgɔ ma i kɔni b'a dɔn o bangebaa in kɔni tɛna fɛn kɛ o karamɔgɔ ye o ye sabanan ye donc bon fo nin fɛn saba bɛɛ ka ɲa ka sigi ka réfléchir kɛ pour que a bɛ ɲa cogoya a bɛ na hakɛ i n'a fɔ a ye hadisi dɔ fɔ ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ko aw bɛɛ ye gɛnnikɛla de ye ko maa sini lahara maa si tɛ tɛmɛ fo i ka gɛnni fɛ fo i ka ɲininka a la donc ni karamɔgɔ bɛ ɲininka kalanden na bangebaa fana bɛ ɲininka a den na i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na a den ye nɛɛmaba de ye e y'a di karamɔgɔ de ma ko karamɔgɔ k'a kalan kuranɛ la kuranɛ ye jumɛn ala ka kuma kan fɛn den mun ka bon n'a ye ni kɔni maa kɔni b'i bolo i kan ka min bonya o karamɔgɔ in de ni denw la n'a y'a sɔrɔ den bɛ yen i kan ka den min bonya k'a tɔpɔtɔ o den de bɛ dugawu kɛ hali i fatuli o den de bɛ ɲuman kɛ i fatuli n'o y'a sɔrɔ e y'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye donc nin bɛɛ fɛn saba nin bɛɛ de kan ka lajɛ
ka réfléchir kɛ ka kaɲa pour que yani a kan ka kɛ cogoya min na a kɛ ten fɔlɔ ani sisan kelen tɛ parce que fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ ko hali n'a yiriwalen don a bɛ bon dɔw de la bi bɛɛ bɛ sɔrɔ fɛ bi bɛɛ bɛ sɔrɔ fɛ misaliya la sisan bi karamɔgɔ fɔlɔ n'i ko karamɔgɔ a mago tɛ foyi la nka bi hali e ko e mago tɛ foyi la i bɛ taa sɔrɔ i ka denbaya mago bɛ fɛn na o t'i to i bɛ sigi i y'a faamuya o de man problème ye bon den fana bɛ ten bi denmisɛnnin min ye cɛ ye bi denmisɛnninw na min n'o y'a sɔrɔ a bangera bɛ téléphone d'a ma a b'a fɔ ko ayi ne bɛ kalan na a ka ne mago téléphone na o de ye cɛ ye o bɛ mun kɛ o ka jugu n'o ye jumɛn wajibu don bangebaa ka téléphone san a ye e n'a tɛ garibu min wala denmisɛnnin min ni téléphone b'a bolo e n'a tɛ min ko o ka taa garibuya kɛ o bɛ jumɛn de kɛ donc bon bangebaaw fana fo en tant que diɲɛ yɛlɛmana alhamdulillah n'i ye programme ta den ye nɛɛma de ye i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ ala ka sara hɛrɛ la i bɛ ɲininka a la lahara la tusaluna yawma idhin anin na'im fo den en tant que i y'a wolo f'a ka taa balikuya a doni bɛɛ bɛ e de kan en tant que e sɔnna k'a wolo e sɔnna ka muso furu ko e bɛ kɛ cɛ de ye ala de e de ye danaya ɲini ala fɛ ala y'i dɛmɛ a la إنا أردنا الأمانة للسماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا كو أن يدنيا أن يعيلا كبكولولا كوتساكورو سانكولو وتساكورو دومكولو وتساكورو نعدم أدين الله يعيلا لواتنا كو كابسي إكو إنك دوتكي نيما إكو ني دينسرو ibulamu Allah khara ala bi ngan na de ay den di karamo ma est ce qu'il y karamo de même pour que vous balwa karamo dum te banke ka ba yere fenge famate foyte ni ma afenga ba ali fana ba ka tende e ya blati ali fana ba blati donc wode problème banna no te ko ni chukuya soro la chukuya me ka so gerubu ya teke karamo sita fe ko ni ha gerubu ta ni ka galan ni ta gerubu ya ke parce que butanta karamo ka wona ba yere ma ata fa ko ni ka kalan ni ta yala habbi karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ala deli sani n'a bɛ bɔ a bɛ dɔw kɛ ala ka kisi accident ma o ye karamɔgɔ yɛrɛ kuma denmisɛnninw ka bɔ mɛda la farati dan don mais ka olu tɛ ka yala gidɔrɔnw da la i b'a dɔn fɛnw de yɛlɛmana donc ala ka hakili ɲuman d'a ma ayiwa halisa Usage Abubakar n bɛ ɲɛsin e ma halisa filanan i bɔra sisan ka an na faamuya nin bɛɛ la nga nin bɛɛ garibuw bɛ taa di denmisɛnninw bɛ di karamɔgɔw ma u k'u kala fɛn dɔ laɲini de don n'o ye dɔnniya in ye yali bi na est ce que dɔnniya bɛ denmisɛnnin ninnu kunkolo la wa u nana ko min kama yali u bɛ k'o sɔrɔ wa bon ɲininkali fana c'est très important bon o yɔrɔ la fɛn bɛɛ ye garijɛgɛ de ye dɔw bɛ to garibuya la ka sɔrɔ karamɔgɔ ninnu fana jijɛlen don u bɛ kalan kɛ mais o y'a ye karamɔgɔ minnu sera u ka kalandenw na dɛ duguba kɔnɔ yan kɔni ha gɛlɛn duguba kɔnɔ yan kɔni mɔgɔ ka garibuya kɛ ha kalan kɛ ka dɔnni sɔrɔ ha gɛlɛn wallahi mɔgɔ kɔni kana foyi fɔ komi an bɛ k'a fɔ an yɛrɛ kan an ka tiɲɛ fɔ ulil haqqi walaw murran ka tiɲɛ fɔ hali n'a sɔrɔ fana walaw ala nafsika mɔgɔ ka to garibuya la duguba kɔnɔ yan ka dɔnni fana sɔrɔ ha gɛlɛn mais mun bɛ na n'o ye parce que yan ye duguba kɔnɔna de ye duguba kɔnɔna ka di i b'i bɔra ka so don sani ka se i bɛ fɛn kuraw de ye mobiliw tɛmɛtɔ la motow tɛmɛtɔ la o dɔrɔn hali ni tun ye fɛn durusi o b'a bɔ i kunkolo la parce que sani ka na i kunkolo i bɛ taa sɔrɔ i ka carte mémoire i tun ye mun durusi ka wala i bɛ taa sɔrɔ caman ɲinɛna a kɔ mun la an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw u tun tɛ sɔn mɔgɔw ka tele filɛ u tun tɛ sɔn kalanden yɛrɛ ka ballon ta parce que u b'a fɔ ko ballon mana tanko kelen o ye sagɛrɛ kelen de ye o kɔrɔ ko n'i ye ballon ta siɲɛ kelen dɔrɔn ko a bɛ komi i tun ye mun durusi dɛ tiɲɛ ko kelen i b'o sɔrɔ i ka durusi la parce que hakili bɛɛ yɛlɛma i m'a ye o de la minnu bɛ kalan kɛ burusi kɔnɔna na olu hakili sigilen don ka tɛmɛ minnu bɛ maana dugubaw la parce que dugubaw mankanw ka ca hakili tɛ sigi kosɛbɛ donc o de la kalanden min bɛ bɔ ka na duguba kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛn wa o yɛrɛ fana de man ca la o fana yɛrɛ de man ca la donc n'a kɔni sɔrɔla solution sɔrɔla ka sɔrɔ u tɛ taa garibuya kɛ alhamdulillah mais donc an ka to ala bolo dɔrɔn ayiwa halisa ni e don i ko fana ko i ka garibuw tɛ taa garibuya kɛ ayiwa o ye e ka faamuyali ye i y'o n'a darulaw fɔ ayiwa sisan i b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu taw ma garibuya kɛ a
ka gɛlɛn bon i dun y'a yira fana k'a fɔ ko masaw kana denw sɔrɔ dɔrɔn ka t'u bila karamɔgɔw kan ko ka karamɔgɔw dɛmɛ denmansa ninnu bɛ se ka karamɔgɔw dɛmɛ cogo di o cogoyaw ka ca t'a sɔrɔ maana denmansaw dɔw bɛ yen nafoloba t'u kun nka programme de ɲɛnamaya bɛ programme de ye misali la dɔw bɛ yen wari jɛ t'u kun mɛ u bɛ sɛnɛ kɛ san o san nani maana malo bɛ ɲɔ i b'o de sɛnɛ i bɛ se mun na karamɔgɔ n kɔni bɛ na nin k'a d'i ma nin hali ni wari jɛ t'i bolo wala t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen bagan maralaw de don u bɛ bagan feere k'a di ka dɔ ci karamɔgɔ ma i n'a fɔ a b'a ka denbaya balo cogoya min na dɛ a k'a bila fana nin den hali sisan a taara karamɔgɔ yɛrɛ kɛra ne ka dɔnni dɔ de ye karamɔgɔ ne den tɛ dɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ten o de la karamɔgɔ yɛrɛ bɛ i jija i den na o de b'a to karamɔgɔ fana b'i jija i den na ne ye karamɔgɔ sigi a ka kalandenw t'a sɔrɔ a b'a mago to kalanden min na kosɛbɛ kosɛbɛ o ye min ni a bangebaa b'a nafa min masa b'a nafa kosɛbɛ mun toujours a bɛ karamɔgɔ wele a bɛ karamɔgɔ sɔrɔ don o don i bɛ mɔgɔ kalan kɛ i tɛ foyi sɔrɔ a laban na i bɛ fɛn wɛrɛ ɲɛɲini dɛ minnu hakili b'i la dɛ toujours o denw i bɛ hakili to olu de la fana o b'a nalen dɔ fɔ ko karamɔgɔ dɔw bɛ yen ko tellement ko kalandenw ni denmisɛnninw jɛra ko ni ma farati e yɛrɛ fana bɛ kɛ denmisɛnnin parce que i ni olu de bɛ jɛ i ni maa o maa bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ka ca la i b'o miiri ta ko karamɔgɔ seginna kalandenya la kɛra n'Alama ye ko cogo di ko parce que ko don dɔ la ko i n'a fɔ araba o araba a kan ka na ni dɔrɔmɛ 20 de wala 40 a ma na n'a ye donc karamɔgɔ in dimina bon kalanden tun bɛ fɔ abasa de ale fana dimina a ye kalanden ɲagami k'a bila fo waleyili la ko en tant que ale bɛna araba ye ale fana bɛ kalanden fana sigi fo ka taa foyi yen nɔ o ye misaliya dɔrɔn de ye quoi bon o kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn din ye wajibu de ye Allahu subhanahu wa ta'ala a ma sɔn hali nabiw ɲumanw u ka sigi ten ka sɔrɔ u tɛ sɔn kira n'a ka kɛnɛya a bɛ Ala dɔn a bɛ fɛn o fɛn mais a ka ca la mun ka ɲi ni se b'i ye ni kira bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ i kana nin fɛn ye ko nin ye hadaya kira ma sallallahu alaihi wa sallam إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر بس أنا ما دي كده يا كان ينام يا بك مو ويلي كتا علما nga cewdo fana tumba ko fede wodi be nyanama ya wodi ba tanye anga cefo nyonya mais toujours iba fotor abo nenga di alama ya di alama mana ale ala de ba karamote ala ye karamo fana mago be nyola amago be balola donc wodi ba to abita nyefe donc am wele kam fana di karamɔgɔ ma yan karamɔgɔ ni y'a dɔn e b'a dɔn cogoya t'i bolo moyen foyi t'i bolo hali ka kuma masaw fɛ ko a ye na nin i tɛ se ko kana ka den minɛ dɛ parce que o fana bɛ na problème ye e ye denw minɛ denw banana wala u mago bɛ dumuni na wala u mago fɛn na ni e ma jɔ n'a ye e ma tiɲɛ f'u ɲɛna a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ de ye a ka gɛlɛn ni Ala sɔnna ayiwa faamuyali sɔrɔla la an ma ɲɛsin Ustaz Thierno Seydou Dioum ayiwa giribuya a kɛra fɛn ye an bɛɛ b'a kɔnɔ giribu olu n'u ta don karamɔgɔw n'u ta don a bɛ komi jamanadenw yɛrɛ fana n'u ta don ayiwa ni ne ye ɲininka sisan fɔlɔ la giribuya an y'a fɔ cogo min na a tun bɛ kɛ ka kɔrɔ fɔlɔ giribu ni jamana kɔnɔdenw tun bɛ cogo di ayiwa sisan fana taw olu fana ni jamana kɔnɔdenw bɛ cogo di minnu bɛ taga fɔ ko a ye saraka d'an ma yala an n'u cɛla bɛ cogo di bi Ala k'an bɛ sababu ma an bɛ an karamɔgɔ fo a ka nin walawalali ba in a bɔra ka min kan ye an ye nafaba de sɔrɔ a la ni adamaden fatura yɛrɛ i ka baara bɛɛ bɛ jɔ fo fɛn 3 i n'a fɔ alakira b'a lakale aw waladin sɔlihin yad'u la den ɲuman min bɛ dugawu k'i ye n'a tila yɛrɛ den tali fɔlɔ ka taa di karamɔgɔ ma i y'a ɲini k'a di Ala de ma fɔlɔ i bɛna taa fɛn min di Ala ma est-ce que o kan ka minimiser i bolo yanni n ka don i ka réponse la n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn masaw ye Ala ko baara yɛrɛ de kɛ fɛn fitinin ye maaw bolo a man bɔ maa bolo tuguni quoi o de la karamɔgɔw fana ni kalandenw bɛ ɲɔgɔn bolo masa yɛrɛ mago t'a den n'a karamɔgɔ bolo fɛn min ye i ka ɲininkali ye n'i ye garibuw lajɛ bi ani fɔlɔ diɲɛ dayɛlɛla diɲɛ fɛrɛla de quoi fɔlɔ dugukolo tun man bon yɔrɔ tun man bon mɔgɔw tun bɛ yɔrɔnin fitininw de la a bɛ dɔn k'a fɔ ni garibu ye karisa ka kalanden ye o tun dɔnnen don bon sisan diɲɛ fɛrɛlen don misalila Bamakɔ yan garibu dɔ bɛ bɔ Bangɔni na
a bɛ taa fo Kalabankura wala dɔ bɛ bɔ Kalabankura a bɛ taa fo Ɲamakɔrɔ yɔrɔ fɛrɛla quoi bon o la kow tɛ kɛ kelen ye tuguni lahalayaw bɛ changer fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ yɛlɛma i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na o la n'a ma ɲɛ o b'o o cogo la a kan ka lajɛ de ka fɛn in faamaw gouvernement yɛrɛ de kan ka wuli ka se karamɔgɔw ma e bɛ ka denmisɛnninw kalan ninnu de ye sini jamanadenw ye ninnu fana de bɛna kɛ jamana ka responsable ye sini degun jumɛn de bɛ e kan n'an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira o la masaw fana ka se karamɔgɔw ma ni den b'i bolo a bɛ cogo di i bolo wagati bɛ fɛ ka kurun kosɛbɛ n tun bɛ fɛ i ka question min jaabi o de ye dɔrɔn fɔlɔ la geribuw bɛ geribuya kɛ cogo min na ni u ni jamana kɔnɔdenw cɛ furancɛ bɛ cogo min komi ni ala sɔnna a ma nin tɛna kɛ sigi laban ye ni ala sɔnna awɔ parce que wagati sera quoi kosɛbɛ kosɛbɛ o tun b'o kɛ parce que yɔrɔ tun ka bon quoi u tun bɛ yɔrɔ minnu na i bɛ taa sɔrɔ duguni fitinin de don dugudenw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dugudenw ni den bɛ karamɔgɔ fɛ o la bɛɛ b'a dɔn ni den de y'a fɛ n'a ni dɔ sigiɲɔgɔn den nana i ka da la ko a ye n sɔn ala kama i t'a gɛlɛya yɛrɛ i bɛ se ka min d'a ma i b'o di nka sisan yɔrɔ de fɛrɛ la denmisɛnnin wɛrɛw bɛ k'a kɛ minnu yɛrɛ tɛ kalandenw ye o la danaya de tiɲɛna minnu bɛ jɔda la mɔgɔw b'a bɛɛ lagosi ni bere kelen ye a dɔw bɛ kɛ dɔ ye gerebu yɛrɛ ye i n'a fɔ Abubakar b'a fɔ cogoya min na tungamankew de don o dɔw bɔra fo dugu wɛrɛ de la ka na di karamɔgɔ ma bon dumuni tɛ yen dɛmɛ tɛ karamɔgɔ bolo se tɛ karamɔgɔ ye fana o de bɛ kɛ sababu ye denw bɛ bɔ ka taa yaala in na ala k'an bɛ sababu ma min yɛrɛ ayiwa komi wagati ale kurunna ni ala sɔnna a ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan folikan min b'i bolo ka bi émission k'ale datugu inshallah folikan min bɛ n bolo o de an bɛ sigi an ka karamɔgɔba in fɔ n'o ye Ustaz Seydi Sharif Usman Hamedane Haidara ala ka sara hɛrɛ la ani aw fana an minnu bɛ baara kɛ yan nɔ aw minnu ye nin miiriya ɲuman in fana ta vraiment aw hakili bɛ baara kɛ kosɛbɛ nin de ye a bɛ fɔ nin de ma ko ɲɛtaga parce que toujours maa min bɛ ɲɛtɛ ka fɛ a b'a lajɛ de mun bɛ k'a bila kɔfɛ ko solution lajɛ o la n'o y'a sɔrɔ a bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo di siga t'a la Mali wala an ka yan dugu maana jamana kɛrɛfɛlaw ninnu ni ye problème ba de ye bi minnu n'a bɛ ka ɲininkali bɛ ka kɛ a la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'an ma ya rabbi halisi ala ka baara ala ka a ɲɛta maana d'an ma ala ka si d'an ma k'a barika d'an ma ya rabbal alamin donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ala ka sara hɛrɛ la ya rabbal alamin merci beaucoup ayiwa Ustaz Jum ayiwa alhamdulillah an nisɔndiyara an sewara nin sigi la aw fɛ yan nɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka teliso ta ɲɛ karamɔgɔ ala ka sijan kɛnɛ la ɲuman d'an ma ala ka barika don an n'aw bɛɛ lajɛlen na ala ka dayɛlɛli ka an n'aw ye an bɛ tila ka dugawu kɛ ala ka dugu suma bana fiɲɛ bana min bɛ dugu in kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la ala ka a ɲɔni ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an ka du jɔlen to ala ka kalandenw ni karamɔgɔw ala ka dayɛlɛli ka n'u bɛɛ lajɛlen ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kana an siri mɔgɔ la kira kanu kosɔn salli ala muhamad ayiwa an bɛ tele shirifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo maa o maa bɛ yen ko aw bɛ sɔgɔli an na nin waati in na an bɛ aw fo dante foli min na an b'a yira aw la k'a fɔ maa min bɛ an kini fɛ o ye i ka dɔn Ustaz Abubakar Kane ye ni ale ye maître kuraniki ayiwa numanbolo fɛ ale ye Thierno Seydou Dioum ye ayiwa ale ye wajulikɛla belebele ye ayiwa an bɛ foli ni ta k'a du yɛrɛ ma an y'u wele u y'an ka kɛnɛ bonya u ye weleli jaabi an b'u fo kosɛbɛ k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'u kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli ni ta k'a tɛnku belebelew ka belebele la n'o ye Seydi Usman Sharif Hamedane Haidara a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen diɲɛ seleke naani kana la an bɛ aw fo dante foli min na ayiwa an y'a fɔ halisa ani geribu an b'olu ka émission kɔnɔna la ayiwa wagati kɔni ye wagati nka ni ala sɔnna a ma a tako filanan an bɛna o kɛ dɔgɔkun nata la ni masa rahamani ma an ka jɔnya jɔ an na o tuma an bɛ aw fo Sherifula TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa k'a ɲini dali masa yɛrɛ fana fɛ ala ka sigi wɛrɛ jira ni aw la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuhu a k'an bɛn wagati wɛrɛ